aw bɛ saraka bɔ nin ye sɛfin ye nin ye ba ye a ye faransi t'a bɔ ten faransi b'a fɔ de ko nin litiri hakɛ o de don ni faransi ninnu taara i fɛ yen puissance la u b'i ka sugu n'i ka dɔgɔtɔrɔsow de bon ka jeli ka bɔn ka caya o b'olu ka masaya de sinsin a ko ale b'o kɛ cogo di ale ka armée kelen tiɲɛ elle était obligée ka force wɛrɛ de dilan tun an b'a fɔ ma ko sous-ministère ko ka donner ka taa n'o ye Burkina 2000 éléments ka t'o sigi o 2000 éléments bɛ na ta o tɛ Burkina dɛmɛ dɛ o tɛ fara Burkina armée kan dɛ o bɛ taa de a b'a dama force de don régiment minnu don u n'u dama de ka opérer o ni Burkina armée tɛ ɲɔgɔn sara foyi la et n'a maa min y'a fɛ yen ko Togo ni Côte d'Ivoire bɛ jɛ ka awa Burkina ka Mali frontière sécuriser bɛ da o la ala ni duwawu ni barika depuis Burkina président banna ma n'o ye Ibrahim Keita coup d'état y'a jɛ o don donc aujourd'hui on bɛ position jumɛn kan Dubaï bɛ ka balo ni gaz ni pétrole de Dubaï bɛ ka balo ni gaz ni pétrole de Saudi ka réserve d'or kun ye joli 325 tonnes d'or o ka réserve d'or y'o ye han o Saudi sera ka tɛmɛ o bɛ ka dɛmɛ ta k'a da anw ma o ye pétrole ni gaz dɔrɔn ye Dubaï bɛ balo pétrole ni gaz dɔrɔn na Cissé bɔra k'a fɔ i b'a daminɛ Kayi fo Kidal a bɛɛ dugu jukɔrɔ nafolo n'i taara Kati mara kɔnɔna la n'o ye Kulukoro faaba kɔnɔna ye a tɔ kɛra ni forage sen denkɛ permis bɛ d'i ma a bɛ f'i na désormais i ka taa ministre de la sécurité olu ka t'i assister n'o tɛ i bɛ sɔn ka bɔ gaz la a bɛ sɔn ka tasuma bila i ka fɛn na gaz i b'a dɔn poyi ka yɛlɛ kabiriw b'a fɔ ko jinɛw bɛ kungo kɔnɔ k'olu ka woloko mankan don fo kana kɛ gaz yɛrɛ bɛ ka dugukolo poyi ka yɛlɛ l'eau douce diɲɛ bɛɛ a bɛ yɔrɔ jumɛn mun na américains ye contrat signé ni Mali gouvernement ye ji sira fɛ l'eau douce ye ji de ji min n'a bɛ nappe fila ni ɲɔgɔn cɛ i b'a min fer pur de b'a la a fɔ cogo min na dugukolo 17 de bɛ Mali kɔnɔ min n'a ɲɔgɔn tɛ diɲɛ kɔnɔ 17 terres rares donc aujourd'hui aw k'anw wele ka na k'a gɛlɛyara k'an ka na ko su b'a la ka kunu mɔgɔ jugu b'a la ka wuli k'u jɔ a ye n'an k'u lada an nan'o dɔw kalan dɔw ta de la o mana bɛn mɔgɔ min jugu ma ala ka a ko la wa a y'a k'a kɛ kunna dɛ wa dugu min y'a kɛ n'o ye Segu ye n'aw tɛ an jɛra n'a ye aw k'a kɛ barisabula a y'a kɛ ka tɛmɛ depuis a ye transition soutenue ni hakilina ta don min na aw mago tɛ Asimi na aw mago tɛ premier ministre la aw ko jamana aw ko tasira min bɛ ninnu kɔ n'o ye ka danbe sigi so bamanan i bɛ se ka mun de sɔrɔ bamanan bolo n'a bonya tɛ an kɔmɔgɔw ko an ka sira t'o de la ko dumuni d'a ma i k'an nafa hali ni m'an bonya Asimi ko 3 principes ko de respecter fɔlɔfɔlɔ ye min le respect de la souveraineté du Mali ko ka Mali yɛrɛ yɛrɛma hɔrɔnya bonya filanan ye mun ye le choix de l'orientation politique du Mali Mali ka taabolo kunkilenna ko k'o bonya sabanan ye mun ye la préservation de l'intérêt du Mali ko ka Mali ka nafa bɛ min na o mana kɛ dugu o dugu bolo ko Mali dɔ bɛ taa ayiwa Boma bɛ n bɛ fɛ ka ɲininkali dɔ k'i la an ni ka video dɔ ye k'a jira k'a fɔ ko an ka politiki mɔgɔ dɔw bɛ yen ko cadre ko ni Union européenne sigira o tɛmɛnen kɔfɛ fana an balila ka cadre fana ye u y'a jira k'a fɔ ko transition dɛsɛra donc ninnu politiki jɛkulu ninnu bɛɛ tun ye jamana in mara donc munna ninnu ni ninnu sigira politicien ma deli ka na Mali kɔnɔ o politicien ma na Mali mun y'a kɛ Mali politicien ma se ka diinɛ mara sinon politique la diinɛ mara b'a kɔnɔ politique bɛ diinɛ mara i bɛ taa États-Unis politique bɛ diinɛ mara i bɛ taa Italie politique bɛ diinɛ mara munna hali Saudiya politique bɛ diinɛ mara mais munna Mali la politique ma se ka diinɛ mara parce que politicien tɛ yan ayi ONG de bɛ yan ONG de bɛ yan ou bien groupement d'intérêt économique de bɛ yan n'o ye GIE ye ne ni muso ni n den i bɛ Mali parti politique bɛ jateminɛ a bɛɛ bɛ fanga sɔrɔ n'a sɔrɔ président bɛ pan fanga la o kɔrɔ u bɛ jamana yɛrɛ ressources de ta k'u yɛrɛ bonya n'a ye don min na u bɛ fanga ta k'a di a maa tɛ 91 u bɛ fanga dilan don min na u ko n'an ye fanga dilan tan an yɛrɛ bɛ lakana cogo di u ko a ye sariya dɔ dilan n'o ye haute cour de justice a k'aw yɛrɛ bulon kɔnɔ kiiri foyi tɛ aw tɛ kiiri aw kɔni ta ye tiɲɛni ye mais aw tɛ kiiri awɔ bon aw tɛ kiiri u ye démocratie dilan Mali la ka état de droit bɔ a kɔnɔ
o da to ni convocation di malien ma aba fo ko no ite mo do ni yoro na de muna parce que Mali est dambe dugudi jambe ororo dambe bi dambe be ororo kaso mo be sran kaso ni mais kaso rete bamanangana kaso est français prison qu'on a la cachou abi mais ibi bamanan takala gati solido ya glan domina obina en 1700 una na glan domina ko mo tese ni dugina ko mo na ko parce que ko te na mara nyado we na mara glan kana nai to wudi na mara glan kana nai ta do cefal donc utara ni union européenne mo ñoy ne buma ben de ba fo akara Dakar Mali famaw Mali politicien ni union européenne ñoy Dakar uni États-Unis ambassadeur ñoy Dakar uni chemi ñoy cheng association to ko akat Maliendu akadema sigilembe Canada uko wulga jom min ban kono a moyen tanye a hakata a sorata na ko wuliba ke jom kama ko len Assimi Goïta ko muna nasraka avant projet la teme Mali ni France kala ka bonno na pep ay ko suku pour faire échouer Assimi ben kan kirodi kala Dakar ni mo message en so ibena kala 2000 kala 4000 mo réserve toyi ni sol galaw nana wari montant mun dira mbado waru kala to na mbado o da to ngora no Mali la no lu betu ko wari mi lu ba fo kupta sin furakela parce que lu war transaction folo kera o don 75 millions oui blende marudar Moussa sud-africain mbulu nu ya war la bo alisa na do sibe tribunal la milliard bisabalin duru tunna kata blende san kubna dis Mali soro suma blende wolonvla de bora blende bisabala war to bora ni sinanta tawrodo o war kelen ou ye sénégalais de coxerie ko war bete mo de fait donc o de be claque tun kata guichet la ka waru fara fara nyonga million tantan dungu do aba chika do Mali kono tun donc war ni verser oui kabri mo keleme ale ka war verser to ka war tracera ale ko boko ka to na le ta transaction tout ale to ta war mineso wala to ta war ne kuma ba ka ka place flaquer la wada FN ataka à contrôle en taota aka war be compter ka dama Sénégal service de renseignement ou miné le Mali aujourd'hui a le meilleur service de renseignement avec le système de contre-espionnage russe Mali baby ça veut dire ma enfuna candidat to Mali to wala donc vous êtes Dakar parce que Alassane Mangane waru ko mettre Alassane Defé Alassane a budget de souveraineté fonds de souveraineté ba dedans 348 milliards par an on va d'abord on a présenté budget à la présenté budget à Qatar on va la donc où est warbe Dakar warta le Dakar ou be ñokon sore ou bela mun kan ou koko boko mbara kerata Mali et France a ONG ka bara be suspend février 2022 France ko boko mi ko kerata association ni bolokolo ni fanta ni femu be au financement on a contacté do be musodo amina mo teme o fait mais pour le moment a be financement FMB association fait kana ONG kana association fait financer en a bejo Naya jo ni be association ka financer ibe transaction de folo ka doya ki ba transaction na wala ibe teme ni muso en fait ado wardi ma waso Mali service dara na dala ubeni jamfa na ko durubo we financement tigaro na dro asimi fina ko ONG be la barati mais on a mungé financement tigé état là no ta di ONG ma direct là ONG be contacter tani mo we terrain donc ou bon comme mouna duguti toron bi ga dugu kono iga nyow tige balia iga jamana ka toro ni nyani juye transition boy ka ko kan toro la wala e ka muso ka financement au plein ou ka nako seneni au plein oh o ya so ONG woro fune be olu kangana gore tigenia fene pratiquer maintenant no est sans en 2024 ou kanga o fene dépénaliser o yemuyi ni tete mutote kana sama atoy ni mbara mbeba ke demteni chifi na ka kulu do refe
olu de ka contact ta nu commerçant ba dɔw ye ɲɔgɔn ye o commerçant ninnu olu de sukaro prix gɛlɛya k'a créer la pénurie du sucre dans le marché Mali faamaw taara u ka dɔw ka magasin kɔnɔ kulo bɛ na i b'a dɔn sukaro tonne joli yɛlɛ ye 8000 tonnes de sucre sukaro gɛlɛn bɛ Mali la Covid tɛ essence prix ko tɛ commerçant yɛrɛ de y'a créer o commerçant minnu bɛ yen olu ka exo fɛnɛ régime kɔrɔ mɔgɔw de kɛlen bɛ ka exo labɔ k'a d'u ma ka douane paralyser donc f'u ka asili ninnu mangoya ni avec les denrées de première nécessité donc ni sukaro donna u t'a stocké magasin kɔnɔ nka u b'a déclarer k'u bɛ Bamakɔ ni sukaro donna Bamakɔ u t'a déclarer Kulukoro mara kɔnɔ parce que Bamakɔ affaire économique yamaruya t'a bolo ka taa Kulukoro mara kɔnɔ o magasin baw de taara dayɛlɛ ni sukaro prix jiginna ka na 140 130 la dabɔ ŋama kun o bɛ cogo min na malo fana bɛ ten o bɛ cogo min na engrais fana bɛ ten donc il y a des opérateurs économiques qui ne sont pas prêts pour que yɛlɛma min bɛ ka kɛ o ka kɛ voilà Assimi ye nin de ye donc politicien dɔw olu taara wari minɛ Dakar wari minɛli in kɔnɔna la syndicat kan ka wuli k'olu bila kɛlɛ la association kan ka wuli k'olu bila kɛlɛ la ONG minnu bɛ yen n'u bɛ nakɔ sɛnɛ kɛ minnu bɛ yen n'u bɛ bayɛlɛma kɛ n'olu ka wari tigɛra bɛɛ bɛ wuli transition kama ko gɛlɛya nana o de y'a kɛ u y'a tigɛ dɔrɔn Assimi ko aw bɛɛ ka taa i m'a ko ma ko la décision regrettable donna k'olu ni ko Mali ka nin décision ye Faransi yɛrɛ ko ten ko tiɲɛ yɛrɛ la a y'olu lanimisa u kunkolo k'an bɛ to bolibolo nɔfɛ n'o tɛ u y'a kɛ kabini février mais mun na u y'a fɔ sisan parce que u ni mɔgɔw ye contact de sɔrɔ u bɛ fɛ ka taa wari di olu ma san yɛrɛ kuru kara bɛɛ joli don a tɛ miliyari 100 bɔ Mali zone kelen b'o soɲɛ Mali la yan Mali zone kelen mɔgɔ compte bɛ mɔgɔ bolo Mali la 400 milliards de francs CFA 400 milliards de francs CFA diɲɛ a b'a kɔnɔ hali sini u ye sociétés créer k'u ka placement kɛ u ka compagnie bɛ yan hali sini donc pour vous dire que i ko ye ɲininka k'u taara wari minɛ wari taara minɛ Dakar ne de y'a f'i ye wari taara minɛ Dakar voilà inshallah mi fo aywa awal maka am sema inshallah mi to ni jamu fo inshallah Damangle Jawara do Damangle Jawara bon ne bu ye kuma in bɛɛ fɔ bon Memeta m'aw bɛɛ fo n yɛrɛ denkɛ nin bɛ asila kɛni b'a fo donc an bɛ Sise fo parce que an bɛɛ bɛ jamana ko in de an bɛɛ se ɲɔgɔn ma an bɛɛ ka ɲɔgɔn kanu jamana ko in de an se ɲɔgɔn ma donc o jamana ko min an don ɲɔgɔn na an bɛ Ala de deli Ala kana da to an na donc Ala kana an tigɛ ɲɔgɔn na donc Bamako yɛrɛ programme ma ca mais bu y'a fɔ cogo min na a ye programme ka kɛ ni gɛlɛya dɔw ye ko an welela Segu an bɛ fɛɛrɛ fɛn fɛn kɛ an ka na yan donc an kɔni nana an b'ale ka bonya de kɔnɔ yan ale kɔni kuma bɛɛ fɔ an tɛna an bɛ an ta kɛ foli de dɔrɔn an bɛ Segu bɛɛ fo donc Ala ka sini yira an na dɔrɔn komi an kɔni bɛ yan n'Ala sɔnna n'a kɛra cogo min na diɲɛmaa fana b'a lajɛ an ka page kan direct la Buma bɛ ka page bɛ yan page wɛrɛ bɛ yan ni page caman nalen don kunnafoni kɔni a bɛ s'a seyɔrɔ la donc hali ni minnu tɛ yan bɛɛ bɛ se ka ŋaniya siri danga tayɔrɔ la direct dabɔ kun y'o de ye donc hali n'i tɛ Segu yan n'i bɛ direct kɔnɔ i bɛ se k'i ŋaniya siri n'i ye maliyɛn i b'a k'i sigiyɔrɔ la hakili la ko in a tɛna kɛ basikan daminɛ donc a ka foli dɔrɔn de don Bubu ye kuma bɛɛ fɔ ka ban merci. Alhamdulillah an bɛ segin wele kan Segu mɔgɔkɔrɔw wele da k'a fɔ cikan sera u ma n bɛ fɛ ka min fɔ cikan de sera u ma ko Assimi ka fanga k'u fɛ k'a bin i y'a faamu cikan de sera u ma ko Assimi ka fanga ko k'a daminɛ avec décembre min na ka taa bila janvier 2023 la k'u bɛ fɛ ka Assimi ka fanga dafa o kɛlen tamasiyɛnw nana ye Bubu yɛrɛ ka kuma kɛtaw la ni mɔgɔ wɛrɛw minnu bɛ jamana in fɛ donc Segu mɔgɔkɔrɔw u tɛ se ka sigi u ye lajɛ k'o ye wele bila donc ko Ala de bɛ se fɛn bɛɛ la Firawuna ye den 100,000 ni kɔ de faga Musa kelen nɔfɛ san 100 kɔnɔ o Ala kelen de tilala ka taa Musa da Firawuna sen kan
a y'a ba wele ka tila k'a balo sara d'a ma ko olu bɛna taa u dama kasi o ala de la ko o ye yɔrɔ jan ye ko tubabuw ye maa ba joli faga Mandela nɔfɛ k'a minɛ k'a bila so kɔnɔ ka garidi bila da k'a balo ka ɲɛ ka tila k'a fɔ ka